Sɛnɛkɛla n'a denw. Baara, baara, baara. Aw ye baara kɛ, aw ka dimi kun ka baara kɛ. Baara dɔrɔn de bɛ mɔgɔ nafa. Nafolo bɛ yen, nka a sɔrɔ cogo. Sɛnɛkɛlaba dɔ y'a ye ko a ka saya surunyalen don. A y'a denw wele ka na kuma u fɛ k'a sɔrɔ seerew tɛ yen. A y'a fɔ u ye ko aw k'aw janto tiɲɛ feereli la. Anw bangebagaw ye min to an bolo, nafolo dɔ dogolen bɛ a kɔnɔ. N t'a yɔrɔ dɔn, nka n'aw y'aw jija dɔɔni ka foro in sɛnɛ ka ɲɛ, aw bɛna nafolo in sɔrɔ. Ni utikalo sera dɔrɔn, aw ye kɔrɔsiɲɛliw daminɛ, k'a daminɛ foro daminɛ f'a kun. Aw kana yɔrɔ si to yen, aw ye u bɛɛ lakɔrɔsiɲɛ ka ɲɛ. Fa fatulen, denkɛw ye fa ka kɔrɔfɔ lasabati. U y'u wasa don foro in na k'a labaara ka ɲɛ. Denkɛw ka samiyɛ diyara, u ye balo caman sɔrɔ, nka u ma dɔrɔmɛ kelen dogolen sɔrɔ dugukolo kɔnɔ. U facɛ tun ye hakilitigi ye k'a jira sani a ka fatu ko baara de ye nafolo ye. Jean de La Fontaine Fable, Bamanankan, Aliyu Dunbo. Aw ni ce lamɛnni na.